17 talangosi ka ɲɛ tomiyakaw fɛ yen nɔ san mara la ni ye VOA ka malikura jɛmukan kunkanw ye VOA ka fiɲɛ turukalaw fɛ Kajatu Tarawele an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye ni an ka jɛmukan dayɛlɛlen an ka bi avril kalo tile 19 jɛmukan kɔnɔna kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan dankarili Mali furuba fanga ka convoi dɔ la Nara mara la cɛ marifatigi lakodɔnbali dɔw fɛ tarata don avril kalo tile 18 sufɛla la ka na se bi araba sɔgɔmadafɛla ma awa kunnafoniw ye a yira k'a fɔ ko ma fila ɲɔgɔnna nin tora a la an mana tila o la Mali douaniers olu kɛlen bɛ ka lamaga bila fan bɛɛ lajɛlen fɛ u n'u ka lafasakɛ kulu ayiwa u y'a yira k'a fɔ ko u ka ɲɛmɔgɔ min bɛ o kunna ko fo faamaw ko o lawuli ka bɔ u ka cakɛda kunna ko n'o tɛ k'u bɛna taa baarabilancari tile saba baarabilancari la an bɛna o fana tɛntɛn aw ye an ka jɛmukan kɔnɔna na n'an tilal'o la an bɛna na kuma sunkalo kuncɛliw kan ani a nafa minnu sera k'a nafa bɔ ani a koɲɛw latɛmɛna cogoya minnu na ninnu de bɛna fara an ka laselilikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan ka tɛntɛn aw ye sisan an ka malikura jɛmukan kɔnɔna la an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan. Ka segin tuguni kokura ka foli ni tanuni lase an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ye aw bɛ malikura jɛmukan kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna na studio 6nan ayiwa bi araba avril kalo tile 19 san 2023 la kunnafoniw ka tɛmɛ n'olu ye ayiwa olu de filɛ nin ye a yirala k'a fɔ ko tarata don n'o tun ye kunun ye avril kalo tile 18 sufɛla la cɛ maramafɛntigi dɔw taara bin Mali furuba fanga ka convoi dɔ kan Nara mara la awa a dugu tɔgɔ ko Tinje a bɛ kilo 25 ani Nara cɛla la awa a yirala k'a fɔ k'a taara falen mɔgɔ 2 fagali la Modibo Keyita n'ale ye VOA banbara ka laselilikɛla ye ka bɔ Nara ale bɛ an kunnafoni a kan an ka kumakanw lamɛn. Nara marabolo kɔnɔna na ka kɛ ni tarata don avril kalo tile 18 san 2023 nɛgɛ kaɲɛ 17 waati bamantiwale kɛba jɛkulu dɔw minnu bugunatigɛ ma dɔn n'u tun bɛ motow kan olu ye bingani wale dɔ ta ka jamana ɲɛma Asimi Goyita ale ka ciden dɔw sɛgɛrɛ minnu tun bɛ Tinje fanfɛlaw fɛ u ni Nara cɛ kilo 25 ye kira sira kan walasa ka ji ɲininiw kɛ min b'a to u bɛ se ka foraji sɛnɛw kɛ cogoya min na nin bingani wale in senfɛ chef de cabinet a n'a ka taamadenw maa 4 u ni bɔnɛna u la u ka mobili kelen o jenina maa dɔw yɛrɛ fana tununa hali bi n'a ka bi minnu kunnafoniyaw ma sɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se ka tɛgɛ da a kisɛ kan Modibo Keyita VOA banbara ka bɔ Nara. Ayiwa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye halisa an bɛ to an ka jɛmukan kɔnɔna na Mali douaniers olu ka lafasakɛkulu olu bɛ lamaga fasɔn bɛɛ lajɛlen na k'a yira k'a fɔ ko u bɛna tile saba baarabilancari ko ni faamaw ma u ka laɲiniw n'o ye ka u ka ɲɛmɔgɔba n'o ye douane directeur ye k'o lawuli k'o bɔ u kunna n'o ma sabati ani laɲini gɛlɛn wɛrɛ minnu kɛlen don u fɛ Mariam Kuyate VOA banbara ka laselilikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛ a ɲɛfɔ an ye an ka kumakanw lamɛn. Mali douane barakɛlaw ka lafasali tɔn ye tulosomi baarabila sɛbɛnci Mali barako minisiri ma min kɔnɔ u y'u ka dusumakasa n'u ka laɲiniw yira ni sɛbɛn kɔnɔ u y'u sɔni sigi kosɛbɛ kumakan 6 kan minnu kɛlen bɛ k'u degun ni waati in na a fɔlɔ o bɛ tali kɛ diɲɛ barakɛlaw ka tɔnba min bɛ OIT bɛnkan sɛbɛn min talen don o kɔnɔko batoli kama min bɛ kɛ sababu ye ka jɛkuluw ka hɔrɔnya n'u ka jɛkafɔ kow sabati ko talen tɛ bala u ka ɲɛma fɛ a filanan k'u ka ɲɛma ma sɔn k'u bisimila min ye u ka se k'u ka haminaw a n'u hakilinaw ɲɛfɔ min ye a sabanan ye ko yɛlɛma dɔ don la u ka décret dɔ la min tala kabini san 2013 waati ka sɔrɔ a ma kɛ n'u hakilina ye o kɔ ko n'i y'a jate minɛ maa dɔw ta cogo k'u bila jamana ka forobacaw la k'o tɛ ka kɛ a kɛcogo la ko ka sɔrɔ sariya dɔ sigilen don o kama n'o ye u ka kumakan 4nan ye a 5nan u y'a yira ko min ye u ka ɲɛma ye ko ɲɛnawolomali o bɛ a ka baara okumu kɔnɔ o tɛmɛlen kɔ ko min ye dɔ faralen ye u ka jalaw kan ani k'u bila ka taa baarada wɛrɛw la ko tilenbaliya caman bɛ o baara kɛcogow la ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ u ka lafasali tɔn ɲɛmaw ka fɔ la ko a bɛ kun bɔ min b'a to u ka ɲɛma Amadu Konate u ka se ka a jɔyɔrɔ bila
o kama u ye laɲini damadɔw kɛ mali barako minisiri fɛ mun be tali kɛ sigi ka fɔ douane direction ani syndicat maaw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu kan ka ta jamana forobacaw la sariya mun talen don o kama kabini san 2019 waati ko o sariyaw bɛɛ lajɛlen fɛnɛni ta bala fɔɔ ka taa se tɔɲɔni minnu be dankari syndikaw ka hakɛ ani douane barakɛlaw ka hakɛw la ko k'o bɛɛ lajɛlen dabila ani ko ka ekɔliso kɛrɛnkɛrɛnni sigi douane barakɛlaw tɔgɔ la min b'a to u be se k'u ka formation kɛ a yɔrɔ kofɔlen na u tilala k'a laɲini ko fɛn min ye u ka baarakɛla kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye ko ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen d'u ma min b'a to u ye waati minnu kɛ u ka baaradaw la u ka se k'a jalatigɛ ko nɔ tɛ u ka laɲini fɛn fɛn fɔlen filɛ ko n'u ma sabati jamana marabagaw fɛ k'u na tile 3 baarabila kɛ min bena daminɛ avril kalo tile 25 ka taa bila a 27 la min ye douane ɲɛma ye amadu konate an ye wele bila ma walasa ka hakilina dɔ nin ko kan nga an b'a lasɔrɔ mariam kuyati ka laseli do bamako VOA Bambara. Sunkalo n'o ye silamɛw ka baraji kaloba ye o kɛnɛw fɛnɛ kɛlen bɛ feerekɛla dɔw fɛnɛ ka sɔrɔ yakubali siraw ye a yirala k'a fɔ ko feerekɛla dɔw ko u ye a tɔnɔbɔ kosɛbɛ an ka sɛnɛw cero n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale ka sɛgɛsɛgɛliw lamɛn a kan. Ala deliw ni baton kɔfɛ sunkalo kalo yelen do k'a fɔ min yɛrɛ la musaka sɔrɔ siraw olu bɛ caya kalo min kɔnɔna na. N bɛ fugulan de san ni samara et puis n b'a san mɔgɔ kelen de fɛ quoi chaque nuit parce que a bɛ mɔgɔ cɛ ɲɛ n'i y'a don n'i ka complet don ka fugulan nin yɛlɛ kan a b'i sankɔrɔta quoi. I n'a fɔ Ibrahima Aljumat u ka ca mɔgɔw la minnu bɛ burumusiw forokiyɛw banfulaw fo ka taa se selitapiw ma olu san o waleya ninnu yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ka se ka dɔ fara o feerebagaw ka sɔrɔ sira kan Amara Mɔgɔ Sirika ale yɛrɛ ka fɔ la. Sunkalo kɔnɔna o n'an kɔni bɛ Ala fo k'a barikada parce que tabi kɔni bɛ san sunkalo fɛ mɔgɔ b'a san ka di u cɛw ma cɛw fana b'a san ka di musow ma cogo min na u b'a san ka Ala bato n'a ye seli ɲɛmada fɛ u bɛ fugulan fana san. Kilomɛtiri damadɔ taamanen kɔfɛ ka se Bamako dibidani fanfɛla la o waleya kelenw yɛrɛ yen nɔ. Samaro dɔgɔ ka na i sera minɛ ta ka dɔgɔ kɔnɔ ka na tisa dɔ fa ka na. Sunkalo la ni ale yɛrɛ ka baara ɲɛsinen don tamaro boisson fo ka taa se nɔnɔw feereli ma Fatumata Keita bɛ ɲɛfɔli kan ye danfara min bɛ a ka sunkalo feere ale ni waati wɛrɛw ta cɛ. Bon sunkalo kɔni na alhamdulilayi sanni bɛ kɛ an bɛ tamaro minnu feere olu bɛ san n'o tɛ ni sunkalo tɛ tamaro ka suma tile kɔnɔ min fɛ a ka ca yɛrɛ de san'an ka b'a feere an bɛ se ka bɔrɔ 2 bɔrɔ 1 feere tile kɔnɔ ni sugu ka ala bɛ se ka bɔrɔ 4 feere. Walasa ka se ka don maa caman jigi kɔrɔ suntigɛ yɔrɔw la minnu bɛ suntigɛ u sen fɛ i n'a fɔ sugu kɔnɔnaw la Bamako bolola baarakɛlaw ka so min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko artisanat ale kɔnɔna na Segu Kante ale ye kangaliba feere kɛ a ka baara ye. Ayi jɔ e tɛ don dɛ kɛfɛ dɔw bɛ yen m'olu k'a la pour que a bɛ se ka timiya i man ka kangaliba a ɲɛ finnen don o de b'a to a ɲɛ bɛ fi fana a bɛ bu sɔrɔ quoi. Ne kangaliba feere in sɔrɔ n ba de fɛ parce que depuis ne fitinin ne ba bɛ feere kɛ yan nɔ. A bɛ ji feere a bɔra ji la a nana kangaliba la bon n tor'o la n bɛ to k'a dɛmɛ dɔɔni dɔɔni fo ka na se bi ma an b'a daminɛ 16h30 an bɛ jigin 19h sunkalo dɔrɔn de la n b'a kɛ. Ka taa Bamako suguba kɔnɔna dancɛ dɔ in na i b'a ye k'a fɔ fɛnɛ kɔni ale sannen don ka caya suntigɛlaw fɛ fɛn min ye Asetu Darame ye ale n'a denw kɛlen don ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka nin fɛnɛ feere in ka o don bala sunkalo kalo kɔnɔna na. Sunkalo n'an bɛ mun feere waati tɔ la an t'a sɔrɔ parce que mɔgɔ bɛ ɲaga la sunkalo kɔnɔna de la bon ni sunkalo banna kelen kelen ninnu bɛ nɔnɔ fɛ olu de b'a san sunkalo kɔnɔ a ka ca Ala fɛ an bɛ na ni mun ye sunkalo kɔnɔna na an bɛ na ni 38 de sunkalo kɔnɔ don o don. Dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko sunkalo kalo la k'olu kɔni ka sugu ti ka yiriwa ten. Sunkalo ninnu kɔnɔ mangoro a ka suma yɛrɛ de sunkalo na mangoro a kɛ ka bon. Bon ni nana hali seli fana kuma sa ni ye seli fana ni ye lagan sara furancɛ ni lagan sara sela dɔrɔn bɛɛ bɛ boli ka taa so ni nana ni doni kelen wolo doni 2 ni ma jɛgɛ mangoro ni i b'a tɔ sigi ka bila yen. An bɛ sunkalo ban waati min na i ko sisan min yɛrɛ la ni seli ale kɔni bɛ k'i sɛnsɛn ka na jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko feerelikɛlaw olu kɔni bɛ ka cari sirabadaw kan seli labɛn hukumu kɔnɔna na. Seinabu Cero VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Senegali jamana kan Thiès mara gendarme ka cakɛda min n'a bɛ wele ko section de recherche ye binganikɛla mɔgɔ 4 ɲɔgɔnna minɛ ne malo tɔni 60 ɲɔgɔnna ye
ayiwa mobili nin bɔra Senegal a kun dalen bɛ Mali jamana de kan u kun bɛ kan ka taga n'a ye Mali jamana kɔnɔna na ayiwa nin binkanikɛla 4 ninnu ayiwa u minɛnen u ni kirikɛla kuntigi ye ɲɔgɔn ye Mbour Senegal jamana kan Nama Jara n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Senegal ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Senegali jamana na seli ɲɛkɔrɔlaw la binkanu ni suɲɛliw bɛ caya mɔgɔw kan kɔlɔsiliw ye min jira ni mɔgɔ 4 minnu ye suɲɛli kɛ Senegali jamanadenw don mobilibabolaw don u ka baarada ye dɔnninta de ye u yɛrɛ de tun kan ka taa ni mobiliba in ni malo tɔni 53 in ye Bamako ka taa di a tigi ma n'o ye Beni Kulubali ye nka a laban u ye mobiliba in lajɔ Sinja dugu la Thiès mara la ka taa ni malo in bɛɛ ye ka mobili gansan jɔlen to gendarmew cakɛda Thiès mara la n'o ye section de recherche de la gendarmerie ye mɔgɔw y'u lasɔmi tuma min u ye sɛgɛsɛgɛliw daminɛ u fɔlɔla ka tɛgɛ da camion in paranti de kan Banbe dugu la paranti minɛnen y'a to mobiliba in bolibaga ni mɔgɔ wɛrɛ minɛna ka muso kelen fara kan ni jagokɛla don n'u taara malo in don feere a ma sefawari miliyɔn 9 la Caro i kin kɔnɔ Senegali faba la mɔgɔ 4 minɛnen kɔfɛ gendarmew sera ka malo tɔnu 40 ɲɔgɔn k'u sɔrɔ u bolo ani sefawari miliyɔn 7 la an bɛ waati min gendarmew y'a jira k'u taara n'o malo n'o nafolo in ye Bamako Mali la walasa k'u di a tigi ma u ko malo in tɔnu 53 in bɛɛ nafolo hakɛ bɛ bɛn sefawari miliyɔn 25 de ma ni mɔgɔ 4 in ye suɲɛli in kɛ kabini avril kalo tile 5 tɛmɛnen in de ye nga a fɔra kunnafonidisow la tɛnɛn tɛmɛnen u ni Mbour dugu kiiritigɛso procureur ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ n'u tilala k'u bila ka taa kasobon na a jirala fana ko gendarmew ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na halisa bari mɔgɔ kelen ma minɛ mɔgɔ 4 minnu minɛna u y'a fɔ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye cogo min na k'ale de u bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye Nama Jara Thiès VOA Bambara. Duniya kɔnɔ lamini kunnafoniw nin ye a kalo 9 ye sɛgɛsɛgɛliw tun bɛ kan ka kɛ chinois 9 ka fagaliw ka Centrafrique jamana kan ayiwa u ka dugujukolo nafolomafɛn damanda dɔ la ayiwa ni u tun y'a fɔ k'a fɔ k'u fagara Bamanti jamana Bamanti kuluba fɛ minnu tun a waati la ye o kumakan ninnu nkalontigiya olu sɛbɛntiyara Bangi tun ye jarakili bila coalition des patriotes pour le changement CPC kan kɔseginna u y'a jira k'a fɔ ko olu nɔ tɛ a la ayiwa u tun tilala fana ka jalakili nin ta k'a bila Wagner ka cɛden minnu bɛ Centrafrique jamana kan olu kan yen nɔ Faransi ye a jira k'a fɔ ko u bɛ labɛn na ko ka na Laginɛ jamana dɛmɛ fanga seginni na civiliw ma u ka secrétaire d'État n'o y'u ka ministre dɔ ye n'a tɔgɔ ko Kristula Zakharopoulou ka taama senfɛ Laginɛ jamana kan min bɛ sɔrɔdasiw ka mara kɔnɔna na bi an bɛ waati min na kabini san 2021 o waati la Madame Zakharopoulou ka taama Conakry tarata sufɛla la ye hakilina jigin de ye Faransi jamana ka labɛnw na ka Laginɛ furancɛ fanga dɛmɛ ka se u ka a kuncɛli waati ma ani ka u ka kalataw labɛnniw k'olu fana sɛbɛntiya ni u ka dɛmɛ ani u ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma ye ne jamana dɛmɛkɛlaba wɛrɛw fana ye nin laseli ninnu kɛra Faransi lasigiden so fɛ u ka sɛbɛn dɔ kɔnɔ u ye min ci ka taa AFP kunnafoni sɛbɛn mɔgɔw ma ni lakodɔnna bi araba in na duguma kalanso sungurunden kalanden 8 wolekura u tatɔ kalanso u ka kalanso la taa siraw kan Nigeria kɔgɔduguya fanfɛla la nka a yirala k'a fɔ ko u tilala ka purukutu ka bɔ u wolokilukɛla ninnu bolola la awa ni laseli ninnu kɛra u ka nagakɔrɔ fanga ka ɲɛmɔgɔ dɔw fɛ Samuel Arouwan Kaduna lakana cakɛda ɲɛma don ale ye a yira k'a fɔ ko welekulu nin ka ca u ka sigida nin kɔnɔna na ko nka ko kalo 2 tɛmɛnen na n'o ye mars kalo ani février kalo tɛmɛnen ninnu ye ko dɔ tun bɔra a hakɛw la yala bɔlɔlɔsira bagabagali dɔw lakɔlɔsilen don ni kanabilaliw ye wa l'Amérique Cour suprême ye kumasigiba kɛ a taabolo kan arabadon na taabolo min bɛ la lawara ni cogoya wɛrɛw ye kosɛbɛ
réseaux sociaux kan an bɛ waati min na i ko sisan l'Amérique Cour suprême tɔndenw olu bɛ ka na kuma Billy Canterman min ye cikanw bayirika caman bila Cole Wallen ma Facebook siraw fɛ k'a bɔ san 2014 na ka taa se san 2016 waati ma. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ni an seginne kana don an ka studio wɔɔrɔnan kɔnɔna la ka don an ka kunnafoni kunfilanan kɔnɔna na ka fɔ aw ɲɛna aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn halisa ka bɔ VOA soba kɔnɔna na studio wɔɔrɔnan Washington DC aw tulo bɛ Kɛrɛtu Tarawele de kumakan na awa ka laseli k'aw ye fɛnɛ ni waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ ka sɔrɔ Radio Paris 5 kan n'o o bɛ ta fiɲɛ turukala 98.8 kan Tomiyakaw fɛ yen nɔ an ka foli bɛ a ɲɛmɔgɔw a n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Tomiya mara la ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye yirala k'a fɔ ko Sudan arabadon mɔgɔ bayirika caman de ye u ka minɛnw da u kunna k'u yɛrɛ ɲini ka bɔ mugujugu ciw kɔrɔ ayiwa min o bɛ ka kɛ fitinɛba ye nin wagati in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔdasi kuluba 2 ni ɲɔgɔn cɛla la awa ni a senfɛ a tile 4 de ye bi ye mɔgɔ a ka ca ni mɔgɔ 200 ye minnu fatura ka bɔ a la ka ban Mohamed Toure bɛ walawalali kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn. Sena walima mobulu kɔnɔ siraw kan minnu falen bɛ su ni bolimafɛn kɛlɛminɛw jeninenw na Sudan ka ba caman b'a ɲini ka tɛmɛ General Mohamed Abdam Daglo ka kɛlɛcɛw jɛkulu FSR ka muguci kɔrɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Hemiti ani kɛlɛbolo min ɲɛmɔgɔya bɛ General Abdel Fattah al-Burhan bolo min bɛ fanga la kabini u ka jɛ ka baara kɛra san 2021 na. Cɛ 2 ninnu minnu daminɛna sisan kɛlɛ ɲɛnamaya la ka kɛ ni dɔnnikɛlaw ka fɔ ye olu bɛ to tulogɛrɛnya na kɛlɛ dabila welekanw na minnu tɛ ban hali waati dɔɔni kɔnɔ walasa ka dugudenw bɔ ye. Fɛn bɛɛ n'a ta denbayakuluw sera ka boli kabini kɛlɛ daminɛna sigiridon ka nafa sɔrɔ lafiya surunin na a ka ca la waati min ye kɛlɛcɛw ka marifa dɔɔni ko kura walima ka sira damatɔw wuli sababu la dugubaw kɔnɔ den miliyɔn 5 ni kɔ bɛ min kɔnɔ ɲɛnamaya tɛ se ka sabati tugun wa ni jiboli siraw tununna wa u bɛ segin yɔrɔ dɔw la sanga damadɔ dɔrɔn kɔnɔ wa marifakan tununenw bɛ to ka gojo walima finɛturu dɔw sɔgɔ min ka jugu n'a bɛɛ ye tuma dɔw la bɔnbu minnu bɛ bɔ sankolo la o bɛ bon walima ka dɔgɔtɔrɔsow dɔw nagasi ka kɛ kabakuru kuluw ye tɛnɛndon wula fɛ ka ban duniya keleyatɔn ye mɔgɔ 200 ɲɔgɔn jate mɔgɔ salenw na. Sudan's Ministry of Health Emergency Operations Center reports 270 people have been killed and more than 2,600 people have been injured. Tragically, 3 workers from WFP have also been killed. Mɔgɔ 1,800 ni kɔ jogina wa dɔgɔtɔrɔw bɛɛ bɛ segin o kan. Jateminɛ tɛ se ka da kan baw kɛlɛyɔrɔw farati ka bon. Mɔgɔ caman fagalen ni joginaw ma sɔrɔ fɔlɔ. Khartoum dugu kɔnɔ a tɛ se ka dɔn hali bi jɔn bɛ min mara. Baw ɲagami bɛ fan bɛɛ ani kunnafoni tiɲɛni bɛ boli bɔlɔlɔ sanfɛ.
basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a ta ko sabana bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27 farafinagun club 12 de bɛna u ni yɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bal kunnafoniyaw sɔrɔ. mun de kama mɔgɔw b'u ka furusiriw bila Laylatul Qadr su la? Mariam Traoré ale n'a ka gɛrɛnadenw ka kuma sera a ma bi a ye baro sigi k'a kan a ka gɛrɛn kɔnɔna na an k'u ka masala lamɛn. Seli kɔfɛ sun jɔyɔrɔ ka bon alisilamɛya kɔnɔ o kama sunkalo seli mana jɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen b'a kɔnɔ alisilamɛw bolo min bɛ wele ko Laylatul Qadr ni dɔw k'a ma nanzaraw ka kan na ko la nuit du destin kalanbagaw ani diinɛ dɔnbagabaw y'a fɔ an ye ko alikuranɛ jiginna nin don in de la min y'a nafa bonya ka tɛmɛ don tɔw kan silamɛw yɔrɔ Laylatul Qadr don silamɛ furu caman de bɛ siri Mali jamana kɔnɔna la a kun ye mun ye danfara juman bɛ nin don barikama in a furu sirili ni don tɔw cɛ nin de bɛna kɛ an ka bi VOA Bamara gɛrɛn kɔnɔna la ɲininkali ye an ye min tɛngu maliden dɔw la Bamakɔ ani Segu mara kɔnɔ o maa fɔlɔ ye Mohamed Kamara ye ale ye alisilamɛ diinɛ dɔnbagaba ye silamɛ jɛkulu tɔn min bɛ wele ko Nurdin o tɔnden don silamɛ furu bɛ siri Laylatul Qadr don mun de kama Mohamed Kamara Auzubillahi minas samiyyi shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ye ɲininkali mun kɛ de Ala yɛrɛ de ye fɛn fɔ kuranɛ kɔnɔ su mun don k'a valeur ka bon ni su 1000 ye wa latigɛ su de don ni maa min y'i ka ko sɛbɛlama kɛ ka bɛn a ma a ka ca Ala fɛ Ala bɛ barika don a la o nata de bɛ maaw bila k'a kɛ sunkalo tile 27 la ni maa min y'i ka fɛn kɛ ka bɛn a ma kɔni Ala ye bonya mun f'a la a ka ca Ala fɛ mais e bɛ dɔ sɔrɔ a la mɔgɔ b'a kɛ ni o nata dɔrɔn de ye bon assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh Mori Jara ye den fa ye min sigilen don Segu mara la ale fɛnɛ denkɛ ka furu sirila nin don barikama in na a ko an bɛ furusiri kɛnɛ min ka ne kɔɲɔkɛ ka den fa ye komi ɲininkali sɛmɛna na ko yalima ko mun na ko an ka laɲini ye ko ka furu siri binna ɲɔgɔn donyaw la alhamdulillah don yɛrɛ barika kama a ka d'an ye an bɛ fɛn o fɛn kɛ n'o ye Ala ko ye a ka ca Ala fɛ n'a kɛra donba la ni Ala ko k'a b'a duwawu jaabi nin don belebele in barika kama o yɔrɔ kɔni o ye duwawu jaabi dan ye Worokiya Jara ko k'ale ye kɔɲɔkɛ ka denba ye ka bɔ Segu mara la ne bɔ Angoulême Segu ne denkɛ ka mariage de bɛ bi k'a bɛɛ lakɛ su ma Laylatul Qadr su tarata ni denkɛ ka mariage de bɛ silamɛ furusiri k'a bɛn u ma Ala ka barika don furu la Ala k'u ka furu kɛ furu danga ye Ala ka n'u ka furu kɛ dugu bɛɛ sɛ Ala k'u kanbɛn Ala ne nin don barikamaba in ka sɔn ani latigɛ suba in barika kosɔn Ala k'u ka kira n'a ka so bonya kosɔn Ala ni bi don barika kosɔn duwawu don min b'an bolo nin kɔfɛ mɔgɔ minnu ka silamɛ furu sirila Laylatul Qadr don ko Ala ka u ka furu kɛ furu tututu ye an ye min sɔrɔ gɛrɛn kɔnɔ bi ka di aw ma o de tun ye nin ye aw k'an bɛn VOA Bambara ka gɛrɛn wɛrɛ kɛnɛ kan a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw na mɛn Siyaka Tarawele bolo an bɛ waati min na iko sisan Palais des Sports Salamatu Mayiga la Bamakɔ an de b'al ɲɔgɔndan do kurulumi karili baaraw de bɛ sen na ka da kan a tun ka kan ka daminɛ nɛgɛ 17 waati an de b'al ɲɔgɔndan do farafina jamana 9 bɛna ye min kɛnɛ kan n'a tɔgɔ challenge trophée musomaninw handball tanaw minnu si ma tɛmɛ san 20 kan juniorw ani musomaninw minnu si ma tɛmɛ san 18 kan kadew a ɲɔgɔndan bɛ olu de kofɔ jamana 9 kelen o kelen bɛna ni équipe 2 ye ka na o niyɔrɔ ta ɲɔgɔndan in na min bɛ daminɛ bi arabadoya in na ka kuncɛ kari nata avril kalo tile 13 colonel Sheikh Tunkara
mali handball fédération ɲɛma ka fɔla a nisɔnjalen do mali farikolo ɲɛnajɛ minisiriso kelen ka mali drapeau di mali musomaninw ma handball tanaw u ka taa faso maliba kunkɔrɔ ta kɛnɛ in kan k'a yira ko faso baara do wa drapeau u kan ka yanga fɔ a dan an nisɔnjalen no la an y'a fɔ denmisɛnninw ye musow do u b'u cɛsiri ka mali kunnawolo bɛɛ tɛ tagana équipe nationale la an jigi b'a kan u bɛ baara kɛ entraîneur k'a f'u ye u ka kɛ modèle ɲuman ye ka misaliya ɲuman yira denmisɛnninw na ka u bila sira ɲuman kan u kana mɔgɔ nɛni u kana mɔgɔ bugɔ u ka u seko yira. Colonel Cheikh Tunkara mali handball fédération ɲɛma ye wele kan lase k'a fɔ mali de kunnawolotɔ do n'ala sɔnna an b'a se f'a dan na denmisɛnninw fana o promesse d'an ma k'a fɔ ko olu kɔni b'u se bɛ kɛ cogo min kupu yɛrɛ ka to mali la yan k'an ka supporters bɛɛ fo k'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ ka denmisɛnninw dɛmɛ palais des sports ani 26 mars la cadeau bɛ jouer 26 mars la palais des sports la junior bɛ jouer. Mali jatigi Cap Vert Gambie Guinée Bissau Guinée Conakry Sierra Leone Sénégal Mauritanie ani Maroc o jamanaw handball tanaw musomaninw junior ni cadeau de bɛn'u ni yɔrɔ ta ɲɔgɔn dan in na VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala Selido. Ayiwa an balimaw ni bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na an bɛ laɲini k'aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan sabula Ameriki jamana ka hakilina dɔw bɛ yen nɔ olu bɛna lase aw ma jamukan in labɛnna Cheikh Thiro fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini k'aw fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la télévision ani radio siraw fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. kunnafoni min bɛna d'aw ma nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki fanga ɲɛmɔgɔw ka laseliw ye ka se diɲɛ ma. Ameriki jamanatigi dankan Kamala Harris ni Zimbabwe jamanatigi Hakainde Hichilema ye ɲɔgɔn ye a ka taama senfɛ farafina gun kan ni maa fila ye u ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma ka sinsin a kan k'u bɛna bɛɛjɛ fanga n'o ye démocratie ye lasabati Zambi jamana kan ka fara diɲɛ fantaw kan ni laseliw senfɛ jamanatigi dankan da sera taabolo dɔw ma min bɛ tali kɛ bɛɛjɛ fanga kan walasa ka se ka yuruku fanga marako juguya ani nafolo dungo juguya kɛlɛ ka bɔ Zambi jamana kan. Zambi jamana kelen do ka labɛn dɔw sigi sen kan ka se ka jamana fanga maracogo taabolow lajɛ ko kura ka taa bɛɛjɛ fanga fanfɛ ni an k'o ma ko démocratie. Jamanatigi komi n y'a lase cogo min na an ka nin taama in sen fɛ bɛɛjɛ fanga ka fara fanga maracogo ɲuman ka diɲɛ kɔnɔ ye Ameriki jamana ka hakilina belebele dɔ ye wa an bɛna to maaw kɛrɛfɛ minnu ka wulikajɔ dɔ ye walasa ka se ka nin taabolo ninnu sabati. N ka kuma labanw na n b'a lase aw ma ko dollar wari miliyɔn 16 ɲɔgɔn de bɛna labila Zambi jamana ye u ka se ka baara dɔw sigi sen kan ni ka bolokɔni turu yuruku o kɛlɛli kan fɔ ka taa se jamana yɛrɛ maracogo ma. Nin kɛra Ameriki jamanatigi dankan Harris ka laseli ye ko Ameriki jamana labɛnnen do hali bi ka se ka yiriwali siraw ta ka ɲɛsin Zambi jamana ma n'o dɔ bɛ tali kɛ forobacɛw ani kɛnyɛrɛye kan min bɛna walankata ka taa farafina gunkana fan camanw fɛ. Nin baara ninnu daminɛna ka ban walasa ka se ka sanni feere siraw jiji nisɔndiyalen b'a da aw tulo kan k'a fɔ ko États-Unis jamana ani Zambi jamana ye u bolonɔ bila gafe dɔ la sanni feere yiriwali sira fɛ. Nin bɛnkan in bɛna kɛ dɛmɛ de ye ka se ka jago ca wɛrɛw sigi sen kan ni k'a lawara an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Ameriki jamanatigi dankan Kamala Harris y'a da kan fɛnɛ ko États-Unis jamana labɛnnen do ka sɔrɔ yakubayali taabolow sigi sen kan Zambi jamana kɔnɔ. A ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa u ka sɔrɔ yiriwali baaraw hakilinaw ma min bɛ wele ko programme de réforme économique n'a sigira sen kan Zambi jamanatigi Hichilema fɛ. A ye hakilisigi kumaw fɔ ka taa Hichilema ma ko États-Unis jamana bɛna dɛmɛ don Zambi jamana ma ka se k'a ka juruw sara k'o ye u ka hakilina dɔ ye. An bɛna to aw kɛrɛfɛ ni teriya sira jijilenw ye walasa ka se ka yiriwali baaraw don aw ka sɔrɔ yɛrɛ la. O baara ninnu kuntagala bɛna janya ni yiriwali ye ka taa Zambi jamana ma wa an ka baaraw bɛna to sen na walasa ka se ka Zambi jamana dɛmɛ a ka se k'a ka juruw sara joona joona. Anw ka jamana fanga ani ka fara duniya jamakuluba communauté internationale kan k'an ka jamanaw dɛmɛ i n'a fɔ Zambi jamana a ka se k'a jɔ a sen kan. O kama n bɛ segin ka wele bila ko kura ko an bɛna an ka baaraw kuraya ni teriya sira jijilenw ye fan fila bɛɛ fɛ ka se ka Zambi jamana dɛmɛ ka se k'a ka juruw sarali la teliya ka bɔ yen. Ni jamana ɲɛmɔgɔ fila sigira ka kuma kosɛbɛ teriya sira min bɛna don États-Unis jamana ni Zambi jamana cɛ yiriwali taabolow kan farafina kɔkɔduguyan fan fɛ n'a dɔw ɲɛsinen do basigibaliya ma. États-Unis jamana preselen do ko teri ɲɔgɔnya siraw bɛɛjɛ fanga sɔrɔ ani waati yɛrɛ yiriwali o baaraw ka se ka don joona u ni Zambi jamana cɛ san natɔ la. Nin tun ye États-Unis jamana ka hakilinaw ye min lasera VOA ka kunnafoni dila an yɛrɛ fɛ. VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Tarawele. Nin tun ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka laɲiniw n'u ka lasew ka se diɲɛ ma.